An lajɛbaga Mali kɔnɔ ka taa Mali kɔ kan ka foli ni tanu bɛ bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn sɔgɔlen bɛ se Fula Media bɔlɔlɔ sira fɛ nin wagati la ka taa se Toyifatulayi TV YouTube sira fɛ ka taa bila Facebook sira fɛ fɛn fɛn sɔgɔlen b'an na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Bi i b'a fɔ an ye lɛriw da bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ nin wagati ni heure la an bɛ kan ka wuli ka se Seko Amadu Siribe Banikɔ Amadu Banikɔkaw ka dangele Mali bɛɛ jeune premier médaille ta kana di cɛ kelen ma a ka dɔnni siratigɛ kɔnɔna la o kɛra Seko Amadu ye ɲina. Seko Amadu salamu aleykum. Wa aleykum salam. Kori baasi tɛ yen. Alhamdulilahi. Seko a kɛra fama yɛrɛ. O kɛn bɛ. Ba. Sefula. Somɔgɔw ka kɛnɛ. N b'a la tanu kosɛbɛ. I sigiɲɔgɔnw bɛ yen. U bɛɛ bɛ yen. Kɔri baasi t'u la. Baasi foyi t'u la. Su Ala ka kɛnɛ. Baasi foyi t'u la. Tayizɔni bɛ yen. U bɛɛ bɛ yen. Ala ka hɛrɛ k'an ye. Ala k'an bɔ. Amina rabi. Ala kan'an juru. Amina rabi. Ala ni Ala kira bonya kama. Amin. Salli ala nabi. Wa salim. A diyara n Seko sebe an bɔra sunkalo la an nana don seli ɲɛkɔrɔla la seli tɛmɛna a ka di i ka folikan lase diɲɛ bɛɛ ma nin waati la. A'udhu billahi sami al-alim min sharri shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Al-Islamɛw Seko Amadu Sidibe Banikɔ Amadu Mali la Bamakɔ Mundugula farada sabu ɲuman Sukonga ni Maleviya tinɛ diɲɛ ye sababu ye an bɛ fɔlɔfɔlɔ fɛn min na o ye ka Ala fo ka Ala barikada ka Ala kira fo ka Ala kira barikada munna anw kɛra Ala kira mandon ye an b'a fo o la se fula foli bannen kɔ ni ka sirifuw fo silamɛya yɛlɛyɛlɛnna ni k'o fo a Sheikh Sharif Usmani Madani Haidara Ala ka barika don a la Ala ka ɲumansegin ka bɔ tamani an yɛrɛw kun bɛ an n'an bɛ bonya da karama da hɔnni bɛɛ la n'o m'i bɔ n'a bɛɛ minɛ ni na o b'i bɔ Haidara barika i ka kunu bonya la ani i ka maaw bɛrɛ cogo ɲuman la tamani an ma wɔsi an ma tɔɔrɔ an ma ɲani tile min fɔla anw yɛrɛ ma tile ɲan ɲɛ la yɛrɛ anw kun bɛ kilimu kɔrɔ bari an sigi bɛ kɛnɛ min nka Haidara bɛ kuma la tuma min kilimu b'an kunkolo la Ala ka hɛrɛ k'an ni ye Haidara Ala k'i kisi Ala k'i tanga Ala ka don i ni Mali juguw cɛ Ala ka don i n'u cɛ Ala ka don i la denbaya n'u cɛ Ala kira n'a somɔgɔw kama salli ala nabi ka su Ala fo k'a barika da Ala ka su Ala kisi Ala k'a tanga o fɔlen kɔfɛ se fula diɲɛ ye sababu ye seli sera an kanubaw an b'u fo u ka yafa Seko Amadu ma ne yafa m'u bɛɛ ma anw mana foyi kama fɔ ka Ala ka jɔnw na tile ni min y'a faamu yafa bɛ anw ni maaw cɛ an yafar'u ma ni mun fɔra ɲɔgɔn kɔ telefɔni ko siraw kan bamanankanw ka ca dɔw ta ye julaka ye dɔw ta ye bamanankan ye o tuma an b'u yafa deli o la u ka yafa an yɛrɛw ma an yafalen don u ma Maleviya ye tinɛ ye wa diɲɛ ye sababu ye Ala ye su da ka dugu jɛ sabu Ala ye tile da ka su ko sabu ni sabu tɛ foyi ti ɲa wa foyi sabu dan tɛ adamadenya yɛrɛ ye sabu ye se fula ye ko cogo di a diyara n ye Seko an b'i fo kosɛbɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen Seko Amadu numéro 2 de b'a la diɲɛ bɛɛ ni maa min bɛ kuma fɛ i kɛra Mali kɔnɔ i kɛra Mali kɔ kan appel la Seko Amadu sɔrɔ man di bɛɛ lajɛlen bɛ taa WhatsApp sira fɛ 00223 79 19 80 19 40 79 19 99 40 00223 66 57 41 12 66 57 41 12 Seko Amadu naam Seko ko nafa jumɛn bɛ Seko la nafa bɛ Seko la Seko yɛrɛ ye maaya ye bani hadamaden ka fɛn dara Ala ye adamaden da tuma min na a y'a bɔgɔ ta maa dalen sulɔtɔ ti bɔ foyi kalama fɔ ni Ala ye min yira i la sunɔgɔ ni fɛn min ka kan o de ye saya dɔgɔnin ye ni maa dalen ye fɛn ye k'i to sunɔgɔ la i k'i jija o fɛ i ka da la k'a fɔ de o ye sababa ye adamaden bɛ nkalon tigɛ adamaden bɛ maa lafili mɛ ni maa dalen ye fɛn min ye o ye hakika ye o tuma Seko ye tiɲɛ ye o tuma na ne y'a fɔ aw ye ka tɛmɛ nin yɔrɔ kelen in na
ne sego Amadu ala ye fɛn min kɛ Baningo Amadu ye o de ka bɔ kosɛbɛ Sefula n'i taara filɛlikɛla fɛ maa min bɛ koloni dɔ min bɛ laturu dɔ min bɛ ngɔ fili jinɛw bɛ min fɛ min yɛrɛ bɛ tɛgɛ filɛ n'o ye min f'i ye n'i taara i da ka suna ni sugo ye min yira i la sugo ta i k'a tɔ bɛɛ to yen sugo ye wulibali ye o kɔfɛ min bɛ fara sugo kan o de ye tɛgɛ ye adamaden tɛgɛ ɲɛgɛn b'a kɔnɔ tiri dɔw bɛ tɛgɛ in kɔnɔ a tiri ka bon kosɛbɛ adamaden tɛgɛ tiri a bɛ taa jɔ fɔ tiri 77 hakɛ la o bɛ tɛgɛ in de kɔnɔ mais tiri kuma 3 de b'a cɛmancɛ la o 3 in kuma bi kɛ ni o de ye mais misɛnman minnu b'a kɔnɔ nin ye an t'o fɔ mais kumaba wɛrɛ bɛ yen ka tugu 3 in na o kumaba min bɛ ka tugu 3 in na n'i y'o lajɛ bolokɛnden kelen o kelen i bɛ 3 sɔrɔ o la bolokɛnden kelen o kelen i bɛ 3 sɔrɔ bolokɛnden 2 ta o ye 6 ye o kuma 2 dɔ ta in da o fana o ye 6 ye o ye 12 ye bolokɛnden kuma ta n'o 2 faralen o kan i bɛ taa sɔrɔ 14 tiri 14 2 faralen ɲɔgɔn kan o ye 28 ye o bɛ adamaden la adamaden dara o cogo la o tiri min b'a kɔnɔ n'o ye 28 ye o ye kumaba ye adamaden yɛrɛ bɛ dɔ min kɔnɔ nin de don adamaden bi dɔn ne kɔnɔ o de kama sanni feere kɔnɔ ni maa ye fɛn san n'a a y'a wari bɛn n'a bɛɛ n'a kan k'a kɛ siyɛkin ye i bɛ taa sɔrɔ a kɔnɔko ka ca kosɛbɛ yɛlɛma caman bɛ se ka don a la o tuma na taamaw kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ kalo tile 8 o ye don dayɛlɛlen de ye ni maa min taamala o la i bɛ hɛrɛ sɔrɔ nin bɛɛ ye jatew de ye mun dalen don Ala fɛ o tuma na Sefula k'a f'i ye jati bɛ kow la adamaden tɛgɛ kɔnɔna in fɛnw bɛ nin de kɔnɔ o tɛgɛ filɛ in dɛ o de bɛ da fɛn min ka dɔnni rɔ o de ye sugo ye Sefula sugo ye wulibali de ye maa sugora ko o ko la ɲɔ b'a la n'i y'a mɛn ko sugo man ɲi wali sitana don a ma da maa ɲuman na dɛ maa min ka sugo bɛɛ bɛ kɛ sitana ye kana fɛn wɛrɛ fɔ a tigi yɛrɛ ye sitana ye siga i yɛrɛ la ni e ka sugo kɔni ne dara la ko sugo yɛrɛ ye sitana ye k'a ti ɲɛ e bolo a la fɔ dɔrɔn e yɛrɛ ye sitana dɔ ye o tuma na maa kan ka k'i kɔlɔsi ni sugo bi da i la i b'a lajɛ sugo ye hakika ye wa wulibali de don Sefula maa min bi sugo tuma bɛɛ k'a ye gilasi rɔ gilasi kulu walima e bɛ gilasi rɔ wali i bɛ ka taama rɔ i b'a sɔrɔ o waati a tigi ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ segin kɔ de i y'a mɛn sugo kɔnɔ ka sugo tasuma la o ka fisa ni gilasi la sugo ye tasuma ye dugawu jaabi ye ji ye futinɛ ye o ni gilasi bɛɛ lajɛlen ye kelen ye maa min bɛ sugo gilasi la futinɛ dogolen de b'i nɔfɛ waati bɛɛ i ka ko ti ɲɛnabɔ o ye gilasi ye maa min bɛ sugo ji la waati bɛɛ n'i sugora ji la i bɛ taa sɔrɔ i ka kow de ka kala kow ka kala mɛ a t'i nafa ko kalamaw don a t'i nafa o bɛ na de sɔrɔw bɛ na ten wala a b'a ye ale ta ɲɛna ten kalaw o bɛ tɛmɛ o tuma na maa min sugo ji la o y'o ye ji woyolen koko filɛ i ɲɛ bɛ ba kanko la wali kɔ kanko la e bɛ sugo la i ɲɛ bɛ ji ba sigilen la o tigi ye maa ye n'a ye nafolo min sɔrɔ k'a mara o tuma na sa n'i ma dun i daminɛ i tɛ dɔwɛrɛ sɔrɔ o fara kan bilen i ye ko ye sisan o tuma na ji ye nɛmɛ min ye o y'a sɔrɔ i b'i ɲɛna fɛn min bɛ yen n'a bɛ ɲɛni kɛ kɔ kan n'i dara sugo rɔ ka ban i bɛ taa sɔrɔ o de bɛ tiɲɛni kɛ sugo bɛ nin cogo la ni maa min bɛ sugo ale dalen bɛ kasi f'a bɛ figi a bɛ figi a bɛ kasi n'a tigi y'a ka ko lajɛ k'a ɲɛɲini i bɛ taa sɔrɔ a tigi bɛ sa nisɔndiya dɔrɔn mais n'i b'a ɲɛɲini walahi a tigi ka maaya dama bɛɛ kɛ ten ani maaw ka di i tɛ hɛrɛ foyi sɔrɔ k'a mara ni maa min dalen bɛ to ka yɛlɛ sugo la a bɛ yɛlɛ f'a kɛrɛfɛmɔgɔw b'a yɛlɛ k'a mɛn waati bɛɛ a tigi ni dusukasi de bɛ ɲɔgɔn na i tɛ lafiya o tuma na a y'a jan dɔ in na sugo ye wulibali ye ni maa min bɛ sugo n bɛ ka sugo f'aw ye bi fila ka taa ɲɔgɔn fɛ ni maa min bɛ sugo k'a ye e de sugo la e bɛ yɛlɛ la i dalen sunɔgɔ bɛ yɛlɛ la i ka da la k'a fɔ de siga foyi t'a la i ni tɔɔrɔ ni kɛsiw de bɛ ɲɔgɔn na mais ni dalen sugolen don k'e de bɛ ka kɛsi i bɛ ka kɛsi hɛrɛ min b'a la ni Ala sɔnna ma i bɛna yɛlɛ nka bɛɛ ye fɛn ye minnu bɛ ɲɛɲini k'a fɔ e y'a ye ten o tɛ dɛ n'i y'a ye yiriw bɛ dɔw la saraka bɛ dɔw la ne y'o de f'a ye sugo dɔ bɛ maa sɔmi yiri t'o la foyi t'o la mais sugo dɔ bɛ yen yiri b'a la saraka b'a la sugo dɔ bɛ yen yiri b'o la nasi fana b'o la sugo bɛ nin cogo la mais dɔw bɛ yen o yɛrɛ mana fɔ ka ban o y'i sɔmilen i b'o kɔrɔ fɔ ten o y'o bannen ye nka o bɛɛ ka maaw bɛ ne diyagoya i tɛ saraka fɔ ɲɛna la ne b'a f'u ye e de b'a don ne da
ne de y'a dɔnbaga ye ni ne y'a f'i ye i t'o la o tuma na sugo bɛ nin cogo la maa min bɛ sugo waati bɛɛ e bɛ sugo i bolo fan bɛ warimisɛnya la tuma bɛɛ e ni dusukasi de bɛ ɲɔgɔn na maa min bɛ sugo sanu dir'i ma waati bɛɛ sanu donna e bolo e ni dusukasi de bɛ ɲɔgɔn na ni sanu dir'i ma don min dugu mana jɛ malasa woro dɔ ɲini i k'i ŋɛniɲɛ da o kan malasa woro den 6 i b'a ŋɛniɲɛ da kan ala k'i kisi k'i tanga n'o kɛra i b'i farikolo jɔsi n'a ye i ka taa fili n'o tɛ i bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ diɲɛ na a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ filanfila ye ka na a si tɛ tile i ma maa min sugo sanu la dɔw bɛ yen o mana sugo sanu la sanukuru dun b'o ma f'i b'olu ye nisɔndiya la sa k'a sɔrɔ i curonnen y'o ye maa min bɛ sugo k'a ye e fɔnɔna walima e y'a ye jeli bɔnnen jolikuru walima ye jeli tɔndɔnnen ye o tuma i se k'a ka dusukasiw ni tɔɔrɔw dɔrɔn de b'i sɔrɔ walima kumakan jugu de bɛ tɛmɛ i ni mɔgɔw cɛ minnu bɛ yen n'a b'i ka maaya yɛrɛ cɛ sugo bɛ nin cogo la ni maa min bɛ sugo k'a ye fɔlikan min ka poyi ka bɔ dugukolo rɔ o de tun ye baaralen ye nka siri tigɛla i bɛna don da la ni maa min sugora k'a ye datugura i da la datugulen don i y'i bolo mɔmɔ dibi la f'e taara da dɔ sɔrɔ k'o yɛlɛta da yɛlɛla o y'i mago ɲalen ye i kun datugulen don i ka ko dilanlen ye bɔda sɔrɔla ni maa min sugora k'a ye n y'a fɔ aw ye yan sugo minnu bɛ yen ni saya don n'a tɛ wuli n y'o de fɔ aw ye yan ni maa min sugora e bɛ ka takisi ko takisi jaune walima mɔbili ko a bɛna don sugoya kɔnɔ a mana kɛ mɔbili yɛrɛ sugo i bɛ k'a ko e bɛ don sugoya kɔnɔ ni maa min y'a ye k'a ye aw bɛ ka mɔbili poussé a bɛna su doni ka taa kaburudo la ni sugora pɔn bililen la i sugora o la a bɛna don sugoya la ni sugora pɔn bililen la i sugora gbakura jɔlen la i bɛna don sugoya la i ye bɔgɔ kɛnɛ a bɛ k'a nɔɔni i bɛna don sugoya la a bɛ ka so barina i bɛna don sugoya la ni sugora k'a ye avion pɛrɛnna paw sankolo la ka na o ye jigilamɔgɔsɛya ye i ye ko in ye sugo ye wulibali maa yɛrɛ ka saya t'o ye dɛ maa wɛrɛw ka saya de bɛ yira i la mɛ i yɛrɛ ta n'o yirali la n'i y'a sɔrɔ k'i tɛ bɔ a la fiyewu a lakaliko b'i kɔnɔ gan mɛ ni bɛn b'a la i b'a se k'a lakali a dɔn b'a ye a b'a saraka f'i ye i bɛ kisi n'o tɛ maa ka sugo b'i da i la i yɛrɛ ka saya i tɛ se k'a lakali a bɛ co i da la ten. mɛ sugo est-ce que olu sogo i b'a fɔ saya sugo ka da maga la si bɛ se ka k'a yiri dɔw bɛ yen ni maa min bɛ o ko n'a sugo dara i la sugo m'a da i la kunbɛnyɔrɔ bɛ sɔrɔ o la i y'a faamu ni ko kɛra maa min na k'a fɔ k'e b'a fɛ ka ko min si dɔn sidikara i k'o kɛ i yɛrɛ ye zazuru zilatul ardu zilzalaha wa akhrajatul ardu wa asqalaha wa qala lisanu ma laha o tuma na i ɲɛ b'o sura in na dugukolo yɛrɛ n'o y'o kofɔ sura ye i bɛ wuli ka fa yiri la walima i bɛ wuli fitirida mana tɛmɛ i bɛ da tuma min na i bɛ seliji minɛ ka jɔko 2 daminɛ ala ye jɔko fɔlɔ i bɛ fatuya kala k'o ban ka sɔrɔ ka zazuru zilatul ardu k'o siɲɛ 9 da o kan n'i ye seli ni wulila k'i jɔ jɔko 2nan i bɛ fatuya kala k'o ban zazuru zilatul ardu zilzalaha wa akhrajatul ardu i b'o kala k'o ban ka s'a dan na o tuma na i b'o kala siɲɛ 11 n'i y'o kɛ i bɛ sɔrɔ ka i sigi ka tahiya kɛ ka salamu bila ka siɲɛ 11 wurudi o bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn o la sisan siɲɛ 11 sigiyɔrɔma 3 bɛɛ bɛn 31 siɲɛ 11 ani siɲɛ 9 ani siɲɛ 11 wɛrɛ 31 n'i y'o kɛ k'i bolo ja ala ne bɛna don nin ko in na ko in mana kɛ cogo o cogo ala i k'a yira ne la ni ala sɔnna ala na dugukolo lama i n'o ko lajɛ fɛn min b'o la i n'o dɔn a tɔ y'a saraka dɔnni ye sa ni Seku Amadu de tɛ i t'o de dɔn bilen bari ala ma dɔnni ji bɛɛ mɔ o tuma na sa nin ye lajɛli kɛcogo dɔ ye o fɔlen filɛ maaw ɲɛna nin ye ni maa min b'a fɛ ka lajɛli k'i ka ko la i yɛrɛ ye nin y'o fɔlen ye fu falaki fɔ n'i ko sa Seku Amadu yɛrɛ ka dɔ kɛ n ye o tuma na ni maa min dalen tora e sugora k'a ye i tɔgɔ sɛbɛnlen bɛ sankolo la i ye walima i ye arabu sɛbɛnni ye sankolo la mɔgɔw bɛ ka taama ye wali sotigiw don wali jamakulu don nbamuru b'u bolo jalamugu b'u kunna a kɛla kuranɛ kalannaw ye wali kuranɛ kalanka n'i y'o ye i tɔgɔ sɛbɛn bɛ sankolo la o saraka ye jumɛn ye o saraka ye sokɛ de ye voilà parce que buraku tɛ sɔrɔ buraku tɛ sɔrɔ so kamama o de kan k'a saraka n'o tɛ sɔrɔ dun buraku de o ye buraku taamasiyɛnlen de ye dɔ i kan ka sokɛ de k'o saraka ye n'i ye sokɛ sɔrɔ n'o sarakara sokɛ la e tɛ fandanya kɛ mɛ maa dɔw yɛrɛ bɛ sugo in na ten o bɛ t'o kɛ tulonkɛ ko ye ten k'a kɛ yɛlɛko ni barokow ye ten ne yɛrɛ sugora kabakolo la sankolo la sɛbɛnniw b'a kan dɛ kuranɛ kalankaw bɛ yen dɛ jalamuguw bɛ yen a b'o fɔ ten ka tɛmɛ de o y'a bannen ye k'a sɔrɔ i ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ de filɛ i bɛ ka tulo kalan maa ka gɛrɛ ko ɲɛdɔnbaw la u k'i kala a la Sefula n'o tɛmɛna fɛn wɛrɛ min bɛ yen ni maa min sugora k'a ye i bɛ sanji kɔrɔ sanji bɛ ka kana a ka ca ala fɛ a waati gɛrɛsɛgɛ ɲuman b'i la wa kow nacogo ka ɲi mɛ a gɛrɛsɛgɛ in kɔni ye i b'a sɔrɔ i y'a mɛn a yɔrɔ ka jan i y'a mɛn i b'a sɔrɔ dɛ mɛ a yɔrɔ ka jan ɔ k'a teliya sa a ka gɛrɛ i la
o kuma dɔnni de b'o kan n'a sarakaw san bɛ k'i bugɔ ni maa min sugo k'a ye fiɲɛba cira san fora i ka aranɛfo maa k'i bolo ni maa cɛ o y'o bannen ye bamala sugo bɛɛ tɛ ni sugora bamala ka kalifa o kalifa ci ni maa cɛ taa tigi ɲininka k'i mago b'i ka wari la walahi a sɔrɔli bɛ kɛ fanga ye a y'a sɔrɔ a y'a dun ni sugora kaana la n'i y'a sɔrɔ bɛn b'i ni maa dɔ cɛ ko dɔ e bɛ taa jamana kɔnɔ wali sɛbɛn ko b'a bolo o y'i mago salen ye koyi y'a mɛn ni sugora fali wotoro la i ka san tiɲɛna dusukɛsi ni sugora sogobilen la o ye dusukɛsi ye ni sugora sirababilen dilanlen la ka taa i bɛna taama dɔ kɛ o bɛ gɛlɛya i bolo dɛ taama gɛlɛma i y'a faamu ni sugora ka sira ye i bɛ ka taama i ɲɛ bɛ bɔgɔ la f'i bɛ curo bɔgɔ rɔ ka taa i ka taama o ka gɛlɛn kosɛbɛ n'i m'a saraka i bɛ curo ni sugora k'i ka e ka so jɔra sugu fiyɛ la i bɛna kɛ jamatigiba ye jama min n'a ka bon kosɛbɛ se fila i ye nin mɛn ni sugora k'i ye jɛgɛ farama minɛ o ye gɛrɛsɛgɛ ye ni sugora ko dɔ nana denkɛnɛ ni d'i ma k'a d'i ma dɔrɔn i y'a minɛ o ye gɛrɛsɛgɛ ye mɛ jicogo fila b'o de la muso dɔw bɛ yen den t'a bolo jinɛ sitana dɔ b'o kɔ tuma bɛɛ a bɛna den d'a ma sugo la o bɛ kɛ muso min na o jinɛ sitana ye n'e m'i kɔlɔsi i tɛ den sɔrɔ fo k'i sa a b'i faamu n'a muso lajɔra jinɛ sitana in bɛna dɔrɔn ka na suru n'a y'a suru ka tɛmɛ dɔrɔn tile fila kɔnɔ a bɛ koli ye dɔw yɛrɛ bɛ yen a b'a tɛgɛ k'a bugɔ a kɔnɔ na n'o kɛra dɔrɔn a bɛ koli ye o muso kɛ ka go ka den sɔrɔ dɛ o tuma na ala y'o daliju di maa min ma Seko Amadu Banikɔ Amadu a faamuna Seko ni maa min bɛ fɛ i ko ko jɔn ka kibaruya bɛɛ bɛna sogo hukumu kɔnɔna la ni maa min bɛ fɛ ani ka baaraɲɔgɔnya kɛ sogo la i b'a fɔ n'a sogora a k'i ladɔnniya i k'a kɔrɔ fɔ ni saraka min bɛ bɔ k'a dɛmɛ sebe a ka se ka hɛrɛ sɔrɔ minɛ ka kojugu min sɔrɔ ka don a n'u cɛ parce que ko sogo de bɛ jɔ n'a kibaruya Seko Amadu ni maa min fɛ ka baaraɲɔgɔnya kɛ i n'a cɛ o bɛ kɛ cogo di bon maa min kalifalen don ne la o sira ka se fula ne tɛ se k'o tigi hakɛ fɔ diɲɛ kɔnɔ o ka ca o tigiw o de ye dɔnni yɛrɛ hakikaw de ye ne ni olu cɛ quoi minnu ta ye dɔrɔn ka taa mago ɲɛ i la ka taa ni yɛrɛ ye o ko tɛ mɔgɔ min sɛmɛnen don ne la o la o de ka ca o donsira ti dɔwɛrɛ ye n'i ye vocal ci ma i b'a ɲɛfɔ Seko Amadu ne yɛrɛ de b'a fɛ ka baarakɛɲɔgɔnya kɛ n'i ye suko sira kan donc ni n b'a fɛ n tɔgɔ ka sɛbɛn a la i tɔgɔ bɛ sɛbɛn 12,000 san kuru bɛɛ i bɛ sugo kɛ i bɛ n wele dɔrɔn i bɛ vocal ci dɔrɔn n b'a ɲɛ f'i ye k'a saraka f'i ye k'a yiri f'i ye n ka maa dɔw yɛrɛ bɛ farajɛ la sugo dɔw bɛ fɔ sa e ka kan ka hɛrɛba sɔrɔ mais i bɛ taa sɔrɔ Sefula a saraka dama hali 1000 tɛ don a la sugo dɔw bɛ ten awɔ sugo dɔw bɛ ten a saraka dama hali 1000 tɛ don a la o kɔrɔ ye sisan mɔgɔ dɔ bɛ sugo ka papiye caman ba t'u ye dɔ bɛ n'o d'a ma carton falen mais a bɛɛ ye papiye kɔrɔw ye a nɔgɔlen ten a bɛ nin sugo fɔ ne ye dɔrɔn ne b'a fɔ a ye i ye nin ye ɔhɔ n ko bon a ka ɲi ne yɛrɛ b'a saraka n ko nka i b'i jan don min kan kɛra da ye ne bɛ wuli dɔrɔn ka warimisɛn dɔ fara ɲɔgɔn kan warimisɛn hakɛ nin bɛ yen fana n t'o fɔ maa ye dɛ n b'o to n kɔnɔ yan donc n'o kɛra ne b'o ni a tigi bɛna fɔ ten Seko n ka wari dɔ kun bloquera wari in ka ca a sɔrɔla n b'a fɔ a ye n da bila ka na dɛ donc sa a bɛ n da jumɛn o y'a ye cogo di dɔnni de bɛ nin lase maa ma o tuma na k'a fɔ aw ye ni maa min mago b'a la an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nin dɔrɔn de don sɔrɔ cogo wɛrɛ t'a la i sago ala sago sogo ani 2 k'i tɔgɔ sɛbɛn o la wala o ka fisa k'a fɔ i kunfɛ ten n'i y'a fɔ i kunfɛ ten i t'a ja dɔn e bɛ k'a fɔ ne ɲɛna ne da jala a ɲɛna i ma foyi kɛ ɲɛ yala ne yɛrɛ bɛ a f'e ye ka ɲɛ bilen donc n b'a f'i ye ala kama mais a b'a sɔrɔ ni tiɲɛlen don nafa b'o la donc i tɔgɔ sɛbɛn a la a faamuna Seko an y'a ye lawale tɛmɛnen baro caman tun bɛ kɛ faso kɔnɔ i b'a fɔ damɔzɔn min tɛmɛna i b'a ye faama bɛɛ dɔnnibaga bɛɛ cɛ o cɛ tun b'a yɛrɛ kalama an mɔkɛw la ka taa an kulomasama i b'a sɔrɔ a bɛɛ sɛmɛnen bɛ dɔnnibaga dɔ la Seko est ce que ni e pɛrɛnnen don adamadenw dɔw ka wuli ka na ka ko bɛɛ kalifa e la wa awɔ i b'olu baara kɛ wa kalifa Sefula i ni ce i ye kumaba fɔ Sefula kɔlɔsiw de bɛ ne bolo tan Seko Amadu mɔgɔw bɛ kɔlɔsi ninnu ɲini ka na est ce que u t'a kun dɔn bon hali i ka moriw sigilen don olu t'a kun dɔn bon Sefula kɔlɔsi min filɛ nin ye ne kan na nin ye lubana ye lubana de filɛ moriw a bɛ nin dɔn o min filɛ ne kalan lubana de don nin ye 1000 ye dasi bata kɔlɔsi min filɛ n bolo lubana zahari nin ye 40,000 Parti Sefula zaituna filɛ zaitun filɛ
se fila zaituni in fana ye 35,000 parti nin ye bugungala ye bugungala a filɛ 80,000 bon sisan se fila e k'a lajɛ kɔlɔsi ninnu filɛ maa dɔw bɛ yen ne ti maga ninnu na fiye olu ye Allahu akbar san bɛɛ n'a nafa de don nin bɛɛ n'a kɛcogo de don mais n'a fɔra zaituna n'a fɔra lubana zagare karamɔgɔw b'o dɔn o b'a dɔn ni kɔlɔsi in zana don min ala ka hinɛ an garakɔkɛ la bunanyangi jɔn bɛ a bɛ k'a bolo si k'a fɔ jabali nuru kuluwo filɛ an ba kadija kun bɛ basi kɛ kira kun a bi taama ka don yan buna bɛ k'o fɔ a tilal'o la dɔrɔn ne y'a kɔrɔ n ko n ka cɛ i ɲɛ kɛ kɔlɔsi in na ko n'a ɲigira seko a m'a sa nin de ye lubana ye i tulo b'a la a kɛra maga donc sisan ɲɛ bɛ ni kɔlɔsiw la jinɛ tɔgɔ dɔw bɛ yen n'a fɔra ala tɔgɔ a bɛ fɔ a bɛɛ ma ko ala tɔgɔ tigi ya se fila mɛ ala tɔgɔ ba kɛmɛ bɛɛ wele ala tɔgɔ tɛ fɔ ye o n'i ma da o la n b'a citer k'a d'i ma sisan dɔnnibaaw k'a lamɛn maaw bɛ baara ba kɛmɛ kɛ ala tɔgɔ tɛ fɔ ye dɛ ala tɔgɔ caman ba ye su kumakanw su kumakan kaburu kɔnɔ su kumakan o gundo bɛ yen o su kumakan ani jinɛ orobow jinɛ minnu bɛ yen n'u tɛ t'u jɔ ka segin fɛn na bilahi walahi ne k'a f'i ye n'u ɲamurula ni fɛn o fɛn u bɛ taa u b'a kɛ dɔnnibaaw tulo b'a la c'est à dire dɔnni fiɲɛyara de u kana tulo kɛ dɔnni la o de kama ne bɛ fɛn kelen de fɔ min sigi ni n ka hɔrɔnya de ye se fila ni kɔlɔsiw filɛ nin filɛ nin ye ne tɛ sɔn ka nin don kan na ka yaala bari n'i y'a don i kan na ka yaala hali ni maa ye kuma jugu f'i ma a t'o san ba a bɛ to accident nɔ soit a bɛ to ji rɔ ça veut dire kɔlɔsi min fɛn fɛn bɛ don e Seku Amadu kan na a n'a don a bɛɛ n'a parili tɛ a bɛɛ n'a kun de don la ni parili don n b'a bɔ a bɛ komi n na nɛgɛ in di yan tan i y'a faamu ko in i ɲɛ bɛ nin na ne ti nin don ka yaala kɔrɔ dɔ b'a la a tɛ se ka don est ce que i y'a faamu a kɔlɔsi tɛ se ka don o bɛ yen nɛgɛw fana bɛ yen an bɛ nɛgɛ minnu don bolow la ne tɛ tɔw ta dɔn dɛ mais ne ta ninnu tɛ kunfɛ ko ye bari u ti don yɔrɔ bɛɛ nin min filɛ ne yɛrɛ bolo la nin ye kilo 1 ni demi nin ye kilo 1 ni demi ye mais a dilan yɔrɔ la nin dilan yɔrɔ la n'i y'a lajɛ n'u y'a dilan k'a ban fɛnw b'a la se fila bɛɛ tɛ se ka fɔ da la i b'o de to i kɔnɔ quoi n'o de ka ɲi kosɛbɛ ko la ni nɛgɛ mais Seku labɔn dɔw bɛ e yɛrɛ la diɲɛ bɛɛ b'i dɔn i b'a fɔ i ka bolola nɛgɛ ninnu est ce que ni maa y'a kanu parce que a bɛ min ɲɛ e b'a dɔn diɲɛ ɲɛ b'a la kosɛbɛ Seku e b'a baara wa bon mɔgɔw tɛ dawula fɛ o or que dawula yɛrɛ ye diɲɛ ye o dawula ye hɛrɛ ye ne bɛ ala fo ka ala barika da a se ni sɛriw Usumani Madani Hayidara e k'a filɛ bani ne m'a fɔ nɛgɛ b'a bolo dɛ nɛgɛ t'a bolo ne m'o ye mais dawula min bɛ Hayidara bolo ni ala y'o ɲɔgɔnna d'i ma i tilalen n'o dira mori min ma don i tilalen ni Hayidara tun ye mori tɔw tun bɛ to dumuni de ye o tun tɛ dun o tun tɛ kɛ Seku ɔ dawula b'ale la ala y'o d'a ma dawula ye fɛn nama ye dawula dɔ bɛ yen ala b'i da n'o ye k'a d'i ma o ye Hayidara ta ye mais dawula dɔ bɛ yen i b'a ɲini n'i m'a ɲini i bɛ sa i la nɔgɔsilenni hali cɛ tan t'i dɔn i y'a mɛn bɔn ɲɛ bɛ nin kɔlɔsiw la kɔlɔsi fila min ni ne bɛ siran a ɲɛ n ka kɔlɔsiw bɛɛ la nin de don Pati e yɛrɛ tɛ sɔn ka bɔ n'u ye zayituna yiri ani nin Pati se fila n'i ye nin talen ka sigi dibi la diɲɛ don o don n sigi bɛ kojugu dɔ tɛna dɛ n'i y'i sigilen ni ɲɛ dibi la don o don ko n bɛ ka nin caro se fila o tɛ ko ɲuman ye dɛ donc ne bɔlen hiji la ne ye ninnu bila n t'a fɛ ka maga o la nka u ta ko bi ko dɔw bɛ yen n b'u ta dɛ parce que ni maaw ye dan sago n b'a ta ni maaw ye dan sago an bɛ yan n'an ka hɔrɔnya se fila moriya la ne tɛ k'a fɔ n ko diɲɛ dugukolo kan maa tɛ maa min delila k'a fɔ 2,000,000 kuru ka na Segamari ka baara sara filɛ 2,000,000 kami ala ka n da tɛ tɛmɛ quoi Pati se fila o yɔrɔ ye
ne be de ne b'a fɛ yani ne k'a fɛ ka na million fila di yan ne b'a fɛ e ma ko yɛrɛ de ka ɲa ɔ donc sisan n'u t'o tigi si to yen dun ma nɔgɔ donc sisan ala wele ni maa min ni ala ka di a bi jaabi ye donc ni kɔlɔsi fila in ne tɛ sɔn ka ninnu ta ka n sigi n'a ye fiyewu hali n ka seligolo kan ko n bɛ baara kɛ n tɛ sɔn mais n'i ye n y'a dala diɲɛ don o don a fɔ dɔ den taatɔ don kaburu kɔnɔ ne ala kana nɔgɔya n bɛna maa dɔ kalifalen la dɔ y'a ɲi dɔ dɔ y'i ɲi da o kan du minnu kalifa mɛ ne la diɲɛ kɔnɔ bi a du ne tɛ se ka n'i y'a lisi f'i ye a ka ca dɛ bon n'i y'i ɲi da o kan k'i ti fara o la juguya la n'i ye n sigi i mana kɛ setigi fɛn o fɛn ye i b'i bɔ yen i mana kɛ jɔyɔrɔtigi fɛn o fɛn ye o b'i bɔ yen i kɔrɔ o t'a la i kɔrɔ o t'a la ala jinɛ yɔrɔbɔ mago bɛ maa ko le na n'an ka jinɛ yɔrɔbɔ in n'o da ka d'i ma de sama rouge ye ala ye ala tɛ yakara zibu dun ala tɛ kasun kasa dun ala tɛ hamu saga ko hamu kala hɔn ba yɛrɛ ti yatu ala tɛ barawutu dun ala tɛ ala tɛ worowanɛw don wɔkulɔni jinɛ ninnu don ɲamajɛ dun ngɛrɛkɛ dun sokoro dun ayiwa fɛn fila nin bɛɛ b'a la hali nangeleni bɛɛ b'a la maa min kalifara la n'i y'i ɲi d'a kan maa o maa kalifara ne Seku Amadu la hali jamana a kalifalen ne la n'i y'i ɲi d'a kan i bɛ co mɔgɔw ɲɛna ko ne bɛ ka kuma tɛ Mali ko la Mali kalifara ne la wa a ma kalifa ne la ne faso de ye Mali ye o de kama ɲi jalen don a kan maa o maa ma fara a la i bɛ co a rɔ an k'an sigi k'a filɛ n ye layidu di malidenw ma dɛ ɔ n'u ɲɛ tɛ ko la u bɛ na ko ye o a jugu bɛɛ bɛ fa ka ba ɲina maa o maa se e sigi bɛ ko jɔ t'a rɔ i yɛrɛ ɲɛ bɛ dɔ la yan o ka kɛlɛcɛw bɛ yan k'i Mali kɔnɔ yan k'an nɛmɛ i b'a sɔrɔ o ye juguya kun ye a bɛɛ bɛ sa ɲina ne de ko ten donc sisan o ye Mali ye mais maa o maa jamana o jamana du o du a y'i kalifa Seku Amadu la kɔlɔsi a bɛ cun n'i y'a cun ye e bɛ fara olu ka maaw kan ni maa o maa y'a ɲi da i kan a bɛ taa ça veut dire cɛ o cɛ nana sa Seku Amadu a ka di n ka kalifa du la mais a kalifa yɛrɛ tɛ kɛ da la dɛ da tɛ dabara dama tɛ dɛ e bɛ se kalifa ten n ko maa ɲɛnamaw de bɛ nin kalifa in na mais fɔ n t'i la i ye nin kuma mɛn dɔrɔn e k'i sigi i n'i ka pariwɛrinin fitinin an ye Seku Amadu nana n kalifa 5000 6000 o to yen n bɛ dugawu k'i ye o b'i bɔ o ni kalifaw bi kɛ yɔrɔ min na a k'a sɔrɔ de miliyɔnw b'i fɛ mais fɛn t'e bolo e bɛ ka kati kalifa min sani ka nin kalifa i t'i to an ka nafolo daga don ye fantan façon dɔ mɔgɔ mako b'e la jɔn bɛna mun k'e la i yɛrɛ ta sa fantan ka daga donko fɔlɔ wari daga tɛ yan wala kuma ye nin de ye n kan t'olu mɔ sa nka i b'o dɔw ye sisan a ye juguya bɛ nka dɔw ye juguya da u yɛrɛ ka fɛn t'e bolo fɛn t'e bolo juguya b'e kan est ce que o ye tiɲɛ ye i kɔnɔ yɛrɛ bɛ k'i juguya donc wuli i ka nafolo daga don olu bɛ yan nafolo da Lubana filɛ Lubana Zagari filɛ Lubana filɛ Ngana Zayituna filɛ yan ɔ mais mɔgɔ man kan ka n'i kalifa ko ne ka zigi ka ala wele sugu dɔw k'i ye k'a sɔrɔ a se t'i ye o t'i bɛn nafolo bɛ maa minnu fɛ se b'u ye jagokɛlabaw i bɛ taa sɔrɔ o sigida la u t'a fɛ k'u ye u ɲi damu u ka f'u ka butigi ka bin ɔ n'i y'o kɛ kaba o de ka di Seku Amadu ye donc ne bɛ sin ka dibi don i n'u cɛ ten o tuma na ala y'o dɔnnenw di yan i sago ala sago mais combien bɛ se k'u kalifa ye o bɛ se ka kɛ a laadiriw kɔni voilà a laadiriw u bɛ se k'u kalifa ni ala sɔnna n'u mago bɛ fɛn o fɛn na n'u bɛ jɛ a ma n bɛ se min na Seku an ye k'a fɔ maa caman fɛnɛ bɛ yen u wulilen kun transitiw b'u bolo dɔw fɛnɛ bɛ yen commerçant ba kun min dɔw yɛrɛ bɛ yen entreprise ba kun b'u bolo mais bi u ka entreprise binna Seku dalilu dɔ bɛ k'u lawuli bon se fila daliju bɛ yen k'u lawuli maa binnen a caman ba maa bilen mais ni hakɛ maa bi ni hakɛ maa bi bari ni hakɛ ye maa bi ala tɛ sɔn o ka wuli dɛ i y'a mɛn hakɛ y'i bi Zayituna t'o ɲɛ Lubana t'o ɲɛ Lubana Zagari t'o ɲɛ foyi t'o ɲɛ bilen i bɛ sa n'o mɔnɛ de ye donc maaw k'u janjo hakɛ la ni hakɛ min bi f'a kɛra n bi la n b'a fɛ n ka wuli ye Seku Amadu bɛ yan dɛ i bɛ wuli ni ala sɔnna Kodowarikaw bɛ n'a ye o Abijankaw bɛ n'a ye an bɛna an da s'a ma an bɛna s'a ma awɔ Abijankaw yanni émission ka ban an bɛna maga an ka taliko la ni ala sɔnna Seku n'a kɔɔri maaw k'a fɔ kosɛbɛ bɛɛ n'a mɛn Seku maa caman fɛnɛ bɛ yen cɛya bana yɛrɛ surtout an kɔfɛ mɔgɔ an y'a jateminɛ wagati laban na kɛ b'o cɛya bana bɛ bɛɛ lajɛlen la kosɛbɛ Seku cɛya bana fura b'a la wa bon fura b'a dɔw la i ɲɛ b'o fɛn na o bɛ tila 3 maa min wolola ni cɛya bana ye fura t'o la maa min wolola fura t'o la baati fɛn fula fura t'o la
maa min ye wale cɛw tɔɲɔ ko musow minɛ o la ka cɛni kɛ k'a kɛ ala nana k'i halaki don a la bon fura t'o ta la mais gɛrɛgɛrɛ binna minnu ka bana in ye o fura bɛ ne bolo isago ala sago o bɛ n bolo musow ka denko bɛ n bolo i y'a mɛn o bɛ ne bolo furu ta bɛ n bolo nin bɛɛ bɛ yan jinɛ kunkolo dimiw n'a gɛlɛmaw an'u ka tɔgɔba dimi ninnu ni kibiri dimiw olu kɔni o bɛ n fɛ ani kɔnɔdimi ninnu ani cɛya fura ɲuman wala o ɲuman o fana bɛ yen mais hakɛtɔ bɛ kuma kɛrɛfɛ cɛ dɔ mago bɛ cɛya janya n'a bonya la bon kuma banna bon se fila o kuma in o de b'a yira ko ni ko sisan k'i mago bɛ a la i ka janya e yɛrɛ ne yɛrɛ ka n bɛ cogo min na ka wala bon ala ta kɔfɛ k'an yɛrɛ wala fura tɛ janya la n'i bɛ se k'i yɛrɛ bonya i bɛ taa nɛgɛ ta k'i funu ka kɛ k'i funu disibara bi bonya mais ka janya ta i ci la o fura tɛ maa bolo foyi tɛ fara o kan janya la sogo dabali dun dabali ye wulibali ye n'a juguman kɛr'i la i b'a dɔn i y'a faamu dabali bɛ ci dabali bɛ taa yɔrɔ jan o de kama dɔ y'i sigi don dɔ a tigi ko ne ma seko ni ne ma taa n ka ko in bɛ se ɲɛbɔ ne ko ala t'aw fɛ yan a ko ala bɛ yan n ko tuma na e bɛ cogo min juguman bɛ se k'e la komi ɲuman bɛ se ka taa cogo min n k'a fɔlɔ juguman la dɛ a ko an k'o bɔ n ko bɔn ne yɛrɛ bolo an tun k'o lajɛ o dɔw ye fɛn dɔw ye an dɔw nana n'o bila YouTube sanfɛ mɔgɔw tɛn'o ye n'an jɔra yan k'i da i kɛrɛ kan n'i ye waati kɛ o la n'i sera ka bɔ yɔrɔ i bi ɲɛ yɔrɔ sa o wala i n'a dɔn ko dabali ye tiɲɛ ye dɔw sen fila dabali bɛ yen ne y'o fɔ daga kelen dɔw bɛ yen Seko Amadu fɛ daga min bɛ don du bɛɛ ye a daga kelen i b'a don ka taa sigi i ka du kɔnɔ 100,000 daga in mɔgɔ caman y'a ko fɔ Côte d'Ivoire n bɛ taa n'a ye n fɛ Abidjan parti Femina tulu bɛɛ ka du labɛn n b'a don dɔw yɛrɛ sago ye ko n ka taa u ta don ka di u ma n yɛrɛ bolo f'u ka togoda la olu ta bolofa b'u ta kan o bɛ don 2 millions n'a donna Abidjan dugumakolo wala Abidjan dugumakolo wala n b'o don mais min bɛ taa k'a fɔ déplacer ka na an ka duguni la wala togoda la 2 millions wala o mɔgɔw bɛɛ b'a la n'Ala sɔnna an bɛna t'u taw don o bɛɛ tulo b'a la an b'a kɛ mais Seko maa min bɛ Faransi n'a bɛ jamana kɔfɛ n'a mago bɛ da n'a k'a yɛrɛ protéger hali n'a sɔrɔ a t'a alala kɔrɔ labɛn juguya kana s'a la a bɛ yɔrɔ min na o yɔrɔ protéger k'a yɛrɛ protéger o man gɛlɛn o tacogo b'a la tacogo b'o la a bɛ daga in don dɔrɔn a m'a kɛ cogo o cogo a musow bɛ yan o walima du dɔ b'a bolo n'o si t'a bolo a ka daga in yɛrɛ ji an b'a k'a bila ka taa d'a ma sen fila koko kelen pe san yɛlɛma o san yɛlɛma a bɛ ko araba don a bɛ f'o ma ko araba falen koko kelen pe araba falen kɔrɔ ye don min ye araba wɛrɛ tɛ se min kɔ n y'a dɔn min kɛra ka na seli ma kɛ araba min nara o kan o de ko don araba falen o tuma na a bɛ koole o de la n'a y'a ko san kelen f'o san wɛrɛ araba falen a tɛ ko bilen maa o maa fɛn o fɛn y'a ci la sa juguman sira kan o bɛ taa dingɛ kɔnɔ Seko dabali banna i kun bɛ min labɛn hadamadenw ka kɔrɔ 12 in 12 o bɛ yan a bɛ halisa a bɛ yen dɛ hali bi dɔ tar'o la yen maaw fɛ u bɛ n'a ta don o don dabali banna u b'a ta fɛn min kiri la k'a tiɲɛ min bɛ ka na ka don n'a cɛ kosɛbɛ o de don ni maa min sigalen b'a muso la kana ko kana ko dɛ n tɛ n'i ye muso ko n'a a bɛ kolo gɛlɛya dɛ n'a bɔra i tɛ s'a la dɛ o ye kelen ye tile bi yolo ta in fana bɛ yen tile bi yolo o bɛ jigin du min kɔnɔ ɔwɔ tile bi yolo bɛ don fenêtre fɛ wala i la b'o donda fɛ wali du donda o tuma na o daga in bɛ don o ye dasi 40,000 de ye ɔwɔ o bɛ n bolo a tɛ tɛmɛ Seko ka nin dɔ karaba ka di nin dɔ ma o de ye ko ye sa ni cɛ ko a ti muso fɛ o de ka jugu awa o fura bɛ sɔrɔ o la ni muso ko a ti cɛ fɛ fura bi sɔrɔ o la nka ni cɛ ko a ti muso fɛ o fana ka jugu dɛ donc ka ni dɔ karaba di bɛɛ ma dɔ ma dɔnnibaa bɛɛ ti so o la dɛ n'i b'a fɛ ka dɔnnibaaw dɔn ni muso bannirɔ i bi don dɔnnibaaw kan ka bɔ yan fɔ Zegwa i bi cɛ min sɔrɔ n'o bɛ se k'a karaba tile 1 tile 2 tile 3 o man ca dɛ o tuma na daliju gɛlɛman bɛ Seko Amadu bolo yan nka est-ce que o yɛrɛ bi kɛ bilen Seko a bɛ kɛ mɔgɔ caman ka wari dun na muso bi ba cɛ rɔ bilen Seko o bɛ ka kɛ surtout an kɔfɛ jamana kan furu sire kan Seko muso bɛ ka cɛw janfa ko wagati bɛɛ ɔwɔ janfa n'o fana tɛ kelen ye mais Seko n'i ye maa ta n'a y'i bila i ye kuma fila fɔ olu tɛ kelen ye mais Seko ni wulila muso dɔ nɔfɛ furu la a ko a tɛ n fɛ hali n'i taara morifɛ min tɛ bo kɛ u y'a fɔ ten k'u k'o bɛɛ fɔ bon n'i nana se ne ma n'o kuma ye yan o denni kelen kɔnɔ o n'a t'a den wele i ka so kelen i ye muso de ta ka bɔ yan
ka taa n'a ye jamana dɔ kan aw selen y'a taara fili paraw ka cɛ wɛrɛ ɲini o ka nɔgɔ ni hali fɔli in ye o ka nɔgɔ jɔn ye jɔn ka gɛlɛ dɛ e ma deli muso min sɔrɔ furula foyi la o kɛla bayi la o ko gɛlɛ ye dɛ mais min ni e pundo ka kɔrɔ tin dɔ b'a cɛw o baarali ka nɔgɔ dɛ awɔ Seko Amadu b'o de kɛ tuma bɛɛ o dɔw b'u kali u fɛnw na ye ka taa polisiw nɔfɛ ka cɛ gɛn ka bɔ du kɔnɔ ne bi n tɛgɛ sigi ka i bi tila ka segin i denw kɔrɔ du in kɔnɔ mais Seko ni dɔ ye wele sisan i b'a fɔ a muso kɔni a murutira a bɛ ka taa so a taara yɛrɛ ko Seko n'ale tɛ fɛ ka siya a muso kɔ ka karabaw suni n'o sangani kɔnɔna ka na n'a ye i b'o kɛ wa bon dɛbɛli suguya bɛ yen ko tɛ kɛ ɲuman ye n'a nana o don a kɔni yɛrɛ ti bɔ a kalama k'a nana an bɛ faw la o jinɛ sitanaw de don an b'o bila ka tasuma tugu a la a facɔlama de bɛ segin ka na d'a ka so sa dɛ n'o kɛra an bɛ sɔrɔ a bɛ na naganaga k'a caman fɔ mun ye maliyɔrɔ kuma wɛrɛ ye an bɛ sɔrɔ a furakɛ o n'a hakili sigira o la a na mɔgɔ ma sira minɛ a faamuna Seko papier ko gɛlɛya bɛ maa min na o papier ko n y'o ɲɛfɔ diɲɛ bɛɛ ye dasi ba 40 ani baara ko ta ba 40 fana o y'o de ye i ko ye a sarakati wariw t'i sara ye awɔ a sarakati wariw don ne sara tɛ ko in bɛ kɛ ten de a faamuna n'an bɔr'o la Yuguba Ɲaga dun Yuguba saga 2 in 270 o bɛ sen na su ni tile o bɛ sen na Ivoirien caman ta kɛlen don la mun kan ka t'u fɛ yen dɔw bɛ na n'u ta nɔfɛ hali bi dɔw na n'u ta nɔfɛ mais an bɛ taa ni dɔw ta ye i y'a faamu an bɛ taa dɔw kunbɛn k'u ta dilan ye fana donc o kɔni o ko bɛ sen na a faamuna Seko ma dɔn an kumana an bɛna don Abidjan taga kama sisan kosɛbɛ an y'a fɔ a ye sunkalo makɔnɔ seli furancɛ ni ɲɔgɔn cɛ wala seli furancɛ ni ɲɔgɔn cɛ an ka ye Abidjan Seko Abidjan taga a bolo dalen bɛ cogo di an ye kibaruya dɔ sɔrɔ k'a fɔ dɔ fɛrɛ bɛ ka lisi ta n'an tɔgɔ ye k'a fɔ b'u ka mɔgɔ inscrire ko Seko Amadu don kosɛbɛ Seko Amadu y'a ko ye cogo di kosɛbɛ i y'a ko faamu cogo di ayiwa se fila i ni ce i ye ko fila fara ɲɔgɔn kan o sa dɛ Abidjan taga se fila a bɛ sen na an bɛ taa Abidjan an yɛrɛ ye don ta ka ban don taara samedi min bɛ ka na o samedi kunɲɔgɔn ni samedi kunɲɔgɔn kosɛbɛ jabi dati fɔ i k'a fɔ an ye samedi kunɲɔgɔn o bɛ bɛn kalo tile joli ma le 15 o ka di o don le 29 mai 29 tɛ yan le 29 mai Seko Amadu kun dalen bɛ Abidjan kan kosɛbɛ le 29 mai Seko Amadu kun dalen bɛ Abidjan donc maintenant Seyfula ni Ala sɔnna an bɛ jamana fo Mali jamana awɔ u y'an labɛn kosɛbɛ u y'an labɛn pour que an ka taa jamana in kɔ kan ka segin donc Dieu merci État ni ce Mali Ala ka barika don a la an bɛ taa jamana min na Ala ka barika don amin arabi Seyfula dɔw kɛlen bɛ ka pagew dayɛlɛ ka Seko Amadu k'a ni Seyfula k'u bɛ nana Abidjan ayiwa ko fɔra ko wolodon nasi ka ni dɛbɛli banna o ko mɔgɔw ka don page in kɔnɔ ko k'u tɔgɔ sɛbɛn Seyfula e sigilen filɛ e ni ne ye page sɛbɛn yan an m'a sɛbɛn an y'o kuma fɔ maa ye yan kuma ma fɔ maa ye kabini Ala ye n da ne ma kalanden kelen sigi dugu la o tɛ yen pourquoi ne siranna u ka nin ne ɲɛ maa mago tɛ sa ko Seko Amadu ni maa o maa ye dɔrɔmɛ kelen di wali i yɛlɛla groupe dɔ kan a tɔgɔ ye di ko Seko Amadu de y'u bila a la ne tɛ bi wa n tɛ sini Côte d'Ivoire fara diɲɛ jamana o jamana kan Facebook don YouTube don wa o kelen don groupe Seko Amadu Bani Amadu o de bɛ yen bɛɛ t'o kan dɛ bɛɛ t'o kan bɛɛ yɛrɛ t'o kan o bɛ Facebook sanfɛ fana bɛɛ t'o kan danaya mɔgɔ dama de b'a kan ni u b'u bila ka na u bɛ fɛn min kɛ u bɛ muso kundani dɔw photo bila ka na i bɛ don a kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ u kɛn bɛ ka sɛw kantigɛ kɛ boliw kan ani portefeuille e ni Ala cɛ adamaden ka magoɲɛ nafolo bɛ se sɔrɔ portefeuille dalen la i tɛ t'i mago la
Era min bɛ t'i sigi o tɛna i tɛgɛ hakilimaya foyi tɛ nafolo la gɛrɛsɛgɛ kɔ wallahi hali ka kɛ fanga tigi ye gɛrɛsɛgɛ ni gɛrɛsɛgɛ in baara la o de b'i k'a ye maa o maa k'a bi sɔrɔ cogo wɛrɛ la pu ale min taara a tigi ka fisa ye Seko Amadu de y'a ta fɔ k'a bɔ a la nin a fɔra Mali autorité wulilen don k'u jɔ a tigiw kama a bɛ Facebook ka fan bɛɛ ne yɛrɛ sigi bɛ mobili kɔnɔ n bɛ ka a kuma fɔ ni maa o maa y'i tugu ka don a da fɛ a pages la ko Seko Amadu ko ale ka kalandenw kalanden tɛ ne bolo dugukolo sanfɛ ni kalanden min y'a yɛrɛ di an ma Abidjan wali diɲɛ dugu o dugu an b'i sigi n'i sigira yɔrɔ o yɔrɔ n bɛ sigi cogo in na k'a fɔ tan k'a fɔ diɲɛ bɛɛ b'a mɛn kalanden ye karisa ye karisa bɛ nin yɔrɔ la n'a bɛ fɛn o fɛn kɛ a y'a k'a fɛ ne b'o de kɛ mɛ ka t'i sigi nkalon ni namara ni janfa kɔfɛ k'i bɛ mɔgɔw mago sa i karamɔgɔ ye ne yɛrɛ ma $2 minɛ mɔgɔ bolo e ka t'i sigi nkalontigɛ la wallahi ni mɔgɔ mɔgɔ y'i ka wari d'a ma i y'a di fu de ma ne tɛ o kuma na maa min y'a kɛ bɛɛ k'i ci bɔ a la fana kɔlɔsi in n'a mɛ da ka kɛ seere ye ni n'a dara bi kɔlɔsi in n'a mɛ da ka kɛ seere ye Seydina Umaru ko ten ko dɔnni dɔw bɛ yen k'an kana a bɛɛ fili alijinɛ o ye Ala ta de ye e ta don wa ne ta tɛ ne t'e don a rɔ wa e tɛ ne don Ala de b'an don bon ni maa min ye dɔnni k'i bɛ don dɔnnibaw rɔ k'u kɛ cogo jɔrɔ an n'a yɛrɛ i la ko dɔnnibaa wɛrɛw bɛ yen i tɛ min cogo dɔn a bɛ faamu a faamunen don donc sisan u yɛrɛ bolo olu ka kumakan kelen n'a sɔrɔla vocali ne b'u ta tiɲɛ n'o de ye donc u ka kumakan sɔrɔla Mali autorité u ye baara sɛgɛsɛgɛli kɛra ka ban u donna a kɔnɔ pages la k'a si dɔn jɔnw don donc kumakan min sɔrɔla ne bɛ n'u bɛɛ de bila f'u ka balo bɔgɔ la yanni san wɛrɛ cɛ kaburu kɔnɔ n'u ma san tɛ lafiya non ne kɔni anw mɛ ten anw pilote b'a ka yira diɲɛ la i b'i yɛrɛ fa o voilà donc a dabɔlen de hejiko t'o la foyi t'o la ne yɛrɛ tɛ miiri o la hejiko ma hakaja alijinɛ ye Ala de ta ye n'Ala ye min don a rɔ i ta don mais manamanamaw kɔni an n'olu don kaburu de kɔnɔ yan anw t'i don alijinɛ kɔnɔ mais n'i y'an janfa an ye s'i don kaburu kɔnɔ donc sa o min bɛ sen na bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la diɲɛ dugukolo sanfɛ Kodiwarikaw a k'a kɔlɔsi kosɛbɛ Italikaw n y'a dɔn u ye maa min wele Italika dɔ b'a la Angolaka dɔ b'a la Guinée Équatoriale u ye nin bɛɛ kɛ donc u bɛ k'u wele ni Seko Amadu tɔgɔ ye n t'u dɔn bi n t'u dɔn sini n t'u dɔn kalanden tɛ n bolo ni kalanden bɛ yen a k'a fɔ ko ne ale ka kalanden ye n'o kɛra Ala sɔnna Isa dɔw bɛ f'i ye n'i ma san tɛ seli Ala ye bilen diɲɛ kɔnɔ ni diɲɛ bɛɛ kɛ géré min kɔlɔsi in kɛ géré n'i y'a jira a ka nkalon tigɛ n'i ma san tɛ seli Ala ye diɲɛ kɔnɔ tuguni anw ka dɔnni anw n'an ka hɔrɔnya sigi mɛ an tɛ se maa ma mais n'i sera an ma i n'a dɔn k'i sera dɔnni ma Ala ye layidu di dɔw ma dɛ donc o de bɛ ko in kɔnɔ o tumana mɔgɔw k'u janto ko in na an tilar'o la ka ban maa minnu b'a la n'u y'a dabila enquêtekɛlaw y'a bɛɛ bɔ k'u jira an na ko nin b'a la mais nin y'a dabila nin b'a la nin b'a la dɔw bɛ Kodiwari ye u sigi mɛ Ala sɔnna u bɛ n'a ye u bɛ n'a ye u bɛ n'a dɔn k'a fɔ de ko diɲɛ tɔ bɛ yen olu sigi mɛ min tɛna dɔnni tɛ dɔnnibaa de bɛ yen mais u bɛ n'a ye Baningo Amadu kelen Ala bɛ se dɔ da don dɔ min ka bon yɛrɛ ye mais bi Baningo Amadu kelen e bɛ t'i yɛrɛ sigi k'i kɛ ne ye ko dɔw taara Buwakɛ don dɔ ko Seko Amadu ka kalandenw don k'u bɛ arajo la ŋanamu u bɛ arajo la muso dɔ nana ne wele i ko ka sonsanni nogo a ma fɔ o k'a kɛ fura in nɔ n ko sonsanni nogo kɔhɔ a t'o jira a don tigiw ma mɔmu k'o dun sonsanni nogo bɛ taa kɛ mun fura la a bɔ mɔgɔw dala ni nin manamanakaw ye kabini Ala ye n da sonsanni n'i y'a di ne ma ne t'i dun yɔrɔ si dɔn sonsanni la ni k'a jeni k'a jira dɔrɔn an k'a kɛ naji ye o mun nogo bɛ taa kɛ fɛn ye bon nin ye manamanaka ye n ko a ma e bɛ ka nin kuma min fɔ hakɛ to tan dɛ maa min ye ko in lase ma a tigi ka numéro di yan Seyfula nin mɛnɛkɛla dɛ wa nin falen bɛ Abidjan dɛ Seko Amadu ladegebaw ka mɔgɔw ma k'u sa dɔ kɛlen bɛ ka compte créer ko Seko Amadu wala u tora la ni Ala sɔnna Kodiwari autorités fana contacté tɔ don Ala sɔnna tɛgɛ bɛ d'a bɛɛ kan wa ne sigilen don min yɛrɛ i ma ye o i satɔ don ɲina
Mama b'a la. Ni kɔlɔsi min kɛ n chéri a tigi satɔ don dɛ. Voilà Isa ko Ala sago. Ne t'a kunba dɔ n bɛ taa wurudi dɔ kɛ. A bɛɛ bɛ sa. Minnu bɛ k'a kɛ a bɛɛ bɛ taa kaburu kɔnɔ. A tɛ tɛmɛ o kan. Voilà. Ça veut dire maa bɛ fɛ ka commande kɛ ka kuma i fɛ WhatsApp kan. I bɛ kuma ne fɛ. Choguel Amadou ka numéro ye 2 de. 2 de don. 00223 79 19 99 41 ou 66 57 41 12. Choguel a ka di i yɛrɛ k'a 2 bɛɛ fɔ. A ka min i yɛrɛ da. Ne ka numéro 79 19 99 41. O faamuna? A faamuna Choguel. 66 57 41 12. O 2 tɛ? O 2 don. O kuma na sisan. N'a ye numéro ye ni se 2 ta tɛ. Ne kɔni t'a dɔn mɔgɔ dɔ bɛ se k'a ye mais page dɔ kan ne t'o kalama. Groupe dɔ kan ne fana t'o kalama. Ni maa ma kuma k'a fɔ groupe dɔ créer i ka maaw wele jama wele ka se Amadu ka sugongaw ni fɛnw bila bilahi kami Ala kan da n t'o la. O bɛ tile ne wele o. N bila i ka groupe kan n ko groupe tɛ ne bolo. Ok. Groupe tɛ n bolo. Donc sisan nɔ nin de fɔlen y'a ɲɛna nin ye mais ne da ye nin fɔli ye e maa min ma n'i sigilen to e ka taa sɔrɔ bilen i yɛrɛ nɔ don. A tɛ tɛmɛ o kan. N'u ye min k'i la i fana tɛna fɔ i y'a kɔrɔ. O tuma na fɛ an tun bɛ k'o yɔrɔ di maaw ma. Ka walawala di Choguel Amadou tɛ maa si wele k'a fɔ ka client wele i ka nin kɛ. Non ne t'o tɛ ne ka baara ye. Maa min tɛ sɔrɔ yɛrɛ n'a fɔ. E t'e wele wa? Ne k'e wele ka nin kɛ. Wala aw ka taa don groupe la. Maliyɛn dama walima anw ka jamana dama dama ye sisan nɔ a ma kɛ tasuma ye de. N'u farala ɲɔgɔn kan dɔrɔn a bɛ yɛlɛma kɛ sitana ye. Anw ka groupe sigilen sisan o ye sitana de ye dɛ. Donc ne tɛ groupe la dɛ wa groupe tɛ n fɛ. Ni dɔ n'a la ko Choguel Amadou de y'a créé ne tɛ dɛ wa n t'u kalama n t'u dɔn. Wa maa ka dɛmɛ tɛ se ne ma n tɛ maa ka dɛmɛ kɔ. I ka dɛmɛ to yen. N'i b'a kɛ Ala kama ne filɛ nin ye direct mun b'a to e tɛ se ka ne wele mun b'a to e tɛ vocal ci ne ma. Ne de bɛna dɛmɛ ɲini e la donc ni dɛmɛ ɲini e la kana kɛ Choguel Amadou tɛ wala kuma ye nin ye. Choguel a faamuna. Choguel n'an bɔr'o la an b'a dɔn an bɛna don Abidjan le 29. O bi kɛ. N'Ala ka jɛ Abidjan kaw bɛɛ k'u labɛn Choguel an bɛ jigin min i bɛ sɔrɔ min. Bon an bɛ jigin PK 18. PK 18. Bon ne yɛrɛ kɔni bolo PK 18 o fɔlen min kɛ Layila misiri ɲɛfɛ dɔɔni a b'o yɔrɔnin la. Wala an bɛ jigin Togola ka yɔrɔ la ni Ala sɔnna Adama Togola Ala ka hinɛ a la an bɛ jigin ale ka yɔrɔ la. A tɛ tɛmɛ o kan. N'an jiginna ale denkɛ tɛ Lasi a Lasina sotarama bolila ye Baga chauffeur Lasi wala o dɔgɔkɛ tɛ Nfamisa yan wala an bɛ jigin o dɔgɔkɛ ye Nfamisa ye Surasi gardi in dɔ don donc an bɛ jigin ni Ala sɔnna. M'a dɔn n'an jiginna an bɛna direct fɛrɛ kɛ yen. Ayi o bi kɛ. Direct bɛ bolo da k'a yira ko Choguel Amadou jiginna. Kosɛbɛ o bɛ kɛ. N'Ala ka jɛ m'a dɔn convoi caman bɛ k'an makɔnɔ. Ni Ala sɔnna. Abidjan ka escorte bo Choguel Amadou ka seyɔrɔ la. Choguel Amadou ka mɔgɔ caman ladɔnniya sabu Abidjan dugumakolo ka bon i b'a fɔ Mali ta ka bon cogo min na. Kosɛbɛ. An bɛ bɔ don min na i b'a fɔ baara bɛ jɔ don min na maa k'u labɛn. Awɔ. Choguel Amadou kana taa f'i kɔ. Awɔ. An don don. Bon taama in kɔni programmelen don 15 jours. Tile 15. Tile 15. Voilà ne tɛ se ka mɛn yɔrɔ la mɔgɔw mago bɛ ne la yan fana. Parce que Mali ne t'a fɛ ka bɔ Mali kɔrɔ quoi. I y'o fɔ. Awɔ jamana in t'a fɛ ka bɔ a kɔrɔ. Ayi tatɔla nin na mɔgɔ y'i laɲini tun i ko i tɛ fɛ ka bɔ Mali da. Voilà mɔgɔw de ye ne laɲini n bɛ taa. Choguel Faransikan fɛnɛ b'i nɔfɛ dɛ. U bɛ n nɔfɛ nka olu ta in ma nɔgɔ fɔlɔ dɛ. Awɔ parce que ne b'a maa o maa taa cɛ Faransi ne b'a jigiya komi i bɛ taa wari ɲini la. Bon ne tɛ taa la wari ɲini. Donc sisan Faransi kɔni ne bɛ taa Faransi hɔrɔn dɔ de kama hɔrɔn dɔ de bɛ se taa nin ye n'o tɛ ɲɔgɔn ma taa mais o de ko k'i k'u deli wali ka i ka fɛn dɔ gɛlɛya fɔ walima ka nkalon dɔ tigɛ u ye wurudi dɔ ti ɲa fo n ka t'o kɛ Faransi i ka Faransi ta ye ne bɛ yan ne tɛ taa o cogo la n ye hɔrɔn minnu mako ɲa olu bɛ k'a kɛ ne ye kaban o donc ne mago bɛ euro la de o de la ne b'o f'u ye de i ka euro bila i kun. Choguel faamuna Choguel an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Tile 15. Tile 15. Côte d'Ivoire. Fɛn wɛrɛ b'a la maa minnu b'a fɛ daga in ka taa du ka yɔrɔw la. U ka commande kɛ depuis kelen. Voilà hali n'u ma u bɛ se ka commande kɛ. Mais Choguel parce que i bɛ ka taa min o dama dɔnnen don. N'u yɛrɛ fɔ voilà donc ne bɛ taa a daliju ne yɛrɛ tɛ daga in ye yan. Ne yɛrɛ ye daga ye o. A daliju bɛ ne kɔnɔ. Yiri min bɛ Mali la a bɛ Côte d'Ivoire. Nasi. A fɛn bɛɛ b'an bolo donc ni mɔgɔ min y'i yɛrɛ fɔ a bɛ taa don i ka so a kɛra i ka so ye a kɛra i ka dugu ye a kɛra i ka togoda ye n bɛ taa an bɛ taa don ye ni Ala sɔnna. Choguel an y'a ye i bɔra ma kulonkɛ moriya la
an ye k'a fɔ i bɛ kaliwa don hadamaden ni maa min mago jɔr'i la ye Seko k'i don kaliwa la a mago gɛlɛn dɔ kama kosɛbɛ labɛnnen b'o kama tile 15 kɔnɔ bon n labɛnlen bɛ o kama maa sɛbɛw kɔni maa sɛbɛw parce que kaliwa dɔw bɛ yen Sefu la a tɛ se ka don maa kelen ye maa kelen ka kaliwa bɛ yen nka jamana yɛrɛ ka kaliwa bɛ yen dugu ka kaliwa bɛ yen i y'a mɛn par exemple mɔgɔ kelen dɔw bɛ yen sisan ale dolo tɛ dɔw la n'i ye kaliwa façon dɔ don a y'a dolo bɛɛ faga ministrew ka kaliwa b'a dama douanier ɲɛmɔgɔw faamabaw candidat donneurs opposition maa min yɛrɛ mago bɛ jamana la o kaliwa b'a dama e min yɛrɛ ye jamanatigi ye n'i bɛ fauteuil kɔnɔ i ka kaliwa b'a dama nin bɛɛ b'a dama si tɛ kelen donc maa min ye jagokɛla fɛnɛ n'a mago bɛ jamana o ka kaliwa b'a dama bɛɛ ne tɛ taa maa kelen kama jamana kɔnɔ maa min mana gɛrɛ n na i ta ye n ye i ta ye ne de ye n'i gɛrɛla i mako an b'o dilan a tɛ tɛmɛ o kan Seko Amadu a faamuna an b'i fo kosɛbɛ yanni an ka don Abidjan an bɛna émission wɛrɛ kɛ nin kɔfɛ an bɛ taa jigin yɔrɔ min na mɔgɔ kan ka n'a sɔrɔ ni nɛgɛjuru sira Seko Amadu bɛ sɔrɔ numéro min na numéro kelen pe o de bɛna di Abidjan Seko Amadu bɛ sɔrɔ o dɔrɔn de la o kɔfɛ numéro dira a bɛɛ ye nkalon ye dɛ voilà n'o numéro kelen kɔni ivoirien numéro la a bɛ bila WhatsApp kan a bɛ bila fɛn na fɛn mɔgɔ bɛ Seko Amadu la ye n'Ala ka jɛ Abidjan dugumakolo sanfɛ i bɛ weleli kɛ ani Mali WhatsApp fɛrɛ bɛ baara kɛ Mali WhatsApp olu bɛ baara kɛ n'a ye ivoirien numéro fɛn o fɛn sɔrɔ o da ye fɔ ni ne yɛrɛ y'a fɔ numéro in ta i ka nin wele a k'i la na so kɔnɔ n'o tɛ tiɲɛ tɛ dɛ n'a ye biton kelen minɛ maa o maa bolo ko Seko Amadu ka kalanden don nkalon don ne yɛrɛ ni kalanden tɛ ka taa voilà nkalon don tiɲɛ tɛ u bugun bɛ bɔ kɔnɔ nin nkalontigiw de la u ye a kana jɛn n'a ye dɛ anw bɛ maaw mago de ɲɛ an tɛ maa mago sa an b'a faamu n'a numéro bɛ di don min na Seko Amadu yɛrɛ b'a numéro kelen fɔ a da la kosɛbɛ bi a y'a ta fɔ a da la cogo min na ka diɲɛ bɛɛ garanti k'a fɔ numéro 2 b'a la a bɛɛ lajɛlen fɔ 79 19 99 41 66 57 41 12 n'an bɛ taa Abidjan fɛnɛ numéro min na k'a bolo a da kelen bɛ tila k'o fɔ diɲɛ bɛɛ yan yan baara dan ye alamisa don ye yan baara dan alamisa filɛ voilà an bɛ yɛlɛ an b'an sɛgɛrɛ ɲɔ ka sɔrɔ ka taa ka lafiya bɔda kɛ ka sɔrɔ ka ni Ala sɔnna n'Ala ka jɛ sen fila o ye bi kuma ye Seko Amadu n sen fila min na o taa Abidjan Abidjan ka ni laɲini a bɛ san 2 bɔ bi a b'o bɔ Ala y'a latigɛ Abidjan kaw min kɛra Mali kɔnɔ maa min kɛra Mali kɔ kan bɛɛ k'i labɛn ni Ala sɔnna cɛ fara muso kan denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔba kan a fɔ i ka maa ye ko Seko Amadu bɛna taa i ka maa ladɔnna ko Seko Amadu bɛ ka taa bana gɛlɛnw janfaw bana gɛlɛn nafolotanya fantanya furu Seko n'i ka furu minan bɛ ka taa n bɛ taa ni furu in ye n y'o de fɔ aw ye maa ba saba i b'o fɛɛrɛ don furu la ye f'a ka don Abidjan n b'a di u ma barako dun o bɛɛ b'a la fana pati n ko fo ka dɔ bɔ gɛlɛya la ne y'o de fɔ n ko mori ko gɛlɛya bɛ ivoirien la Seko est-ce que ne y'o bɛɛ kɛ ivoirien bɛ segin ka na f'u dun ka sɔn ka na dɛ n buranna ye yen de ye o ne m'a fɛ yen ne muso 2 bi bɔ yen i y'o fɔ nka an bɛ taa olu yɛrɛ ka so Seko n'a jara cogo o tɛ segin ka na an bɛ taa an buranna rɔ dɛ o ye tiɲɛ madamu yɛrɛ b'a la o ye tiɲɛ an bɛ taa an buranna la n'Ala ka jɛ an buraw bɛ yen k'u janto a la n'Ala sɔnna n ka foliba b'u ye n bɛ Fanta Konate fo Fanta Konate a b'a la n b'a fo n bɛ n burankɛ fo bɛɛ b'a mɛn Lasina fo n bɛ garde corps yɛrɛ fo o faamuna an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Seko Amadu Sidibe an n'a sera ɲɔgɔn ma bi ka baro n'a le 29 mai an kun dalen bɛ Abidjan kan an bɛ taa tile 15 kɛ ta mana kɛ mɔgɔ o mɔgɔ a kɛra bana ye a kɛra dabali a kɛra sirijugu a kɛra dugawu yɛrɛ dama parce que bolo in mɔgɔw ɲɛna ko ninnu bɛ kɛ ten ni Seko Amadu ye furamugu di yan o dama tɛ e k'i se nafolo bila i kun ka taa fɔ Seko Amadu nana nin minɛ ni hami bɛ na nin wari in minɛ dugawu kɛ ɲɛ o de ka bon fɛn in bɛɛ ye mɔgɔw t'o de dɔn u k'u janto o la dɛ voilà u bolo dɛ u ka na i bolo fifa ka na wari min b'i kun n'i y'a ŋɛniɲɛ k'i bɛna di Seko Amadu ma na ko dugawu ka k'i ye olu fana b'a dɔn n'an sera o don bɛ fɔ o dugawu ta don b'a dama wala o jama o dugawu bɛ k'olu ye tɛ tɛmɛ a kan a diyara n ye Seko Amadu an b'i fo ka lajɛbagaw bɛɛ fo bi an nana Seko Amadu an kɔni an n'i baro la an b'i fo kosɛbɛ a ka nɛgɛjuru sira 00 223 79 19 99 41 n'o 66 57 41 12 an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka fɔ a bɛɛ lajɛlen assalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuh a k'an bɛn diɲɛ waati